Salut la famille, c'est toujours moi qui a mal donné qu'à faut qu'on ait BK au freestyle émission Canada. BK au freestyle ni au émission bien on a mis artiste talentueux kubo duguma kana nu ou émission Canada et tout. Moi de bien ko talent ni bila ibe wo kono mete ka espace soro ya bismillah ami gole ibe na plateau kan ami kondo nyaira nyona. Chaque semaine ami artiste fla invité ou bena ami ti ami masala on fait. Ni semaine na mo ko mun be ambulo il se ka fo ki tout dans réseau quand même talent ni bula. Parce que c'est sûr ni où est plateau quand talent bari bula mo men côté droite là aller to de fire bunema fire yo champion free wala alhamdulillah free alhamdulillah yeah fire champion avec la fire trop imam fuma amu wala quoi donc yo aller de côté droite là côté gauche Jeff King de be non donc aller fana imam fuma aller am manton de rasta fire rasta fire Golenero. Donc Jeff King de faire côté gauche là donc vraiment le bambolo bi ami jami émission développer on fait fire bonnement ouais champion madame ne la foli kan jumene bi bolo beka officiel to la kala c'est la jere baga bela jerema donc foli kan mene bolo beka officiel to la donc oui alsa mo wa continue wo pas je suis ouais okele no tout le temps ma fuma ko mo ne ben non ma fuma donc ben fa no yere fo ouais donc ngam chef de grand frère ma fuma okele no yere fo ko free am no bolo donc foli be di schéma donc ya sigoro la OK Jeff King foli kan jumene bi bolo bon foligan mini bulu wala si jama masani ngap mo follow me ala fu vraiment ala fu ba were fu parce que awri sababu l'enflant bon nous ne bra essayer en dem senu laele au fene di psika deme dulu fene ma be mago bi deme la au fene ga deme du mago laele o foligan mini bulu wasu dora kadi turu adaniru duma bebe ga OK Jeff King bola sanga fla fort donc là ka fara faya bune mataka donc là ni ngolu ka fori fu mo ga famia ka fu artiste be micro de don be studio de don mais kuma amano kuma do la quoi fu ka famia donc là en re mun fana be ka ke anga barate kuma re mais quand même maman digurer donc au clé do et faya bune ma c'est ka anya fonya actuellement ici mais c'est jumeni là ouais bonne sigile me dumazana commune 1 dumazana commune 1 ma fuma ouais fadone d'accord avec la commune 1 ko nyamo développer parce que ni et buluri mo zedere en mais zedere bu ka kando fo ni esro je merci ame commune 1 mama développer quoi au clair de Jacking donc là et sigidage men la noatina bon actuellement ni Dublin Marseille quartier a kunni batati yoro kurale do Dublin Marseille obe na fo abi sangaribu ko fedi ouais non tiens là ya fa tugum na ma donc so mais quand même ne kon dilla ka to ko menklo la mais tiens là non ma donc so non mais abe quand même abe bon ouais donc free bang ne do donc là OK bien mena fendu ira ngono be au wala bisebe ko be fembe sans on faut pas fouiller non donc là une introduction donc là mena bouli sans ta donc nous connait là et tout ami na playback là ami na similaire là ami interpréter abe quoi donc ami na rubrique de la 500 donc na ñoko woshi donc ko fait mais que là tout ou je pas mena photo comme na quoi ou so ni na question yo quoi et mon premier donc clean donc les amina similaire là instrumental fire bonnement ka instrumental là ni Jeff King ou fera instrumental donc amina ou ka flow là mais kam da quoi mo ka la meni hakli mélodie te foi flow me rabuda ka kuma ski chola ñon kan quoi au de l'âme c'est à faut talent erreur de boula au clé do no le détail got boogie on the track boy she made this hard boy Astro Shurina baby sotina amanga ketina me pargi no me shudina boy mame te mana me ya shijami we get busy no we busy no we kalende Nina jobe, nina gaube, nina bibu, nina disi, nina manube, nina jobe, nina gaube, nina manube, baby nuga manube, iwe gamiga manawe, na fanu bone garuwe, mama longa na paninge,
sans fait na fo shagala shagala ame dongida ningala ibanga bodeni totala iba dongi totala baby totala champanhe totala ye ki imagine dusugo magine iba do ina bedida ki dusugo magine tiena ne do mandina ina bedina makari bedina fire mandimina nan nga piti man shuina nin bebe sortina amanga kexi now me pargi now me shooting na on ma mete mana on me ga shishami no we get busy now we bizu nyo we kalenge neni nga jobe neni nga gaube neni nga bigu ni nga disi ni nga manube neni nga jobe neni nga gaube baby nuga manube Bulinga chea matafe ya dere ni kashira bakono ya imena shuina dini bega kono midimina ti fili bakono na tumanyo shwa kunteseni ma kabinya mashwa tumejibo na viso mega boya keda libu ne enu dimina mafiju mafadi ye nina nebu fadi ye yana mini mumuka ne ye ameta jamote na ye ye ne bekule ninga mama ye kana miri niga goyi ye kelete I go pas le bobo tu m'appelles qu'est-ce qui veut vous partout j'aime pas me sauter en all time bébé je suis un rendez-vous dans la vie il y a qu'on me gâte moula ya faya ala di jama mo simichi shuina nin bébé sortina amanga kexi now me pargi now me shooting na wal ma mete mana on me ga shishami do we get busy now baby zunyo we kalenge nya jobe ninga gaube ninga baby ninga disi ninga manube ninga jobe ninga gaube baby nuga manube fadu champion ngache wishi warache Usa we ole ngache ani fire de gulu sans donc am clame man kan drill émotionnel afro drill ça am clame imam amen développer c'est pour am fargan shujo ngache wa willa imam mia non kelene donc là me bul sans amena Jeff King na o kelene do Jeff King sans faire hein o kelene do Angry beat. Isolile matagama ne jemo woshira iga mirila. Isolile matagama ne jemo woshira kini. Falu kumanaka dese wale mume ne kombe edefe. Falu kumanaka dese wale mume ne benga dini korolu kumanaka dese wale mume koma donc lo fe jugusi ilinka laje wale niga angana kele ni bife kanunila ni bife jianye kanunila ni bife furudila ni bife jianye furudila akipangi bokama bebe ikana songa njanfa ni masonga chela sigima nebe togosu musola sigila jugu yekuma chama fama namula me bien doni sera ni ala ye femi bam bebe iba soro obandoni sera ni ay ne kumbogo so ni netara iba soro neta doni sera netindala kalawa fomo woshira ne kuma doni sera uya foko fatoka jutena baby jarabika jutena uya fok taluma ka jutena baby chianye ka jutena uya fok karatoka jutena taluma fam walidinga jutena uya fok dangatoka jutena baby eni doka jutena kani kinula kuma fope mo yala no betiti kani kinula kuma fo jama ala kama baby ni bitili
tiri beti lati wacha mame feia kashi ni me o domine tinyera sabli jara bite kasi na luma famu otadoni sino tinyanye te kansan Yeah. Non, ça c'est du vrai mandinga. Atechi. Donc, au Klenedo. Tiens. Non. Ah non, c'est toujours BKO freestyle. Fado, ma femme. On est Maki de do, donc bi Maki fana ni Faya Bunema ni Jeff King de do. Donc ni a damine bal damine doroni. Ouais, inchallah. Ni a numbe en bidron c'est sûr et certain. Awo seba de do talani be. Sinon nati utesia. Au Klenedo donc directement une puis similaire donc on mettra et playback qu'on a là. Bon quand la dire à son monde production mais tu quoi maintenant. Est-ce que vous voyez son qu'est-ce qui c'est du qualité ou bien habituellement et tout voilà donc ay jangan na meñon fait tout toujours ma fo bay mo ko to donc il amène hakli kuma uskiski to ñon kan o de lam se artiste ga donc il don thème du mani do ni do mais tant que ni te kuma on la mais ni be instrument drone la main et tout donc il sera donc il femme sans cita là donc au clean do amana tra playback là on playback dame Chef King na donc am clara na Faya Bunema là c'est vrai Faya Bunema est trop am développé ami on reconnaît ouais ne trop mune quoi c'est rare quoi donc clean Atenajo music. Biya don wari teme kun orile ibe ga faganega. Komiya don setenye pi orile ide ga saranela. Neni lofu yere banna obe chaman boni jurumuna. Iye ne soro jena ala yere faralega. Sino madoni unti ya destena. Iga kube nigi bona me ferega safuru bali ni tinyo shita ikele na fomo mashita iga gorila ne tula wantoro ikanu bani tama wale bile ni fara kanifasa fogan so be bona iya domi fe orele bigi jama nini tara itinyo fo imara ikanu dani tama wale bile ni fara kanifasa fogan so be bona iya domi fe orele bigi jama nini tara itinyo fo imara wale mi toro la ni lava mi convoqué mi fenti fe jabu yaria demi ni toro sa ni kerbe garate 600 kabokila aya fotaniti ne inyona do soro o te fega taboni koro fo beto vani wele go tonton e dumi ne tonyo iye ne fitini koro ne inyona do soro o te fega taboni koro fo beto vani wele go tonton e dumi ne tonyo iye ne fitini koro. Ni fara kanifasa fogan so be bona iya domi fe orile bigi jama nini tara ikenyo fo imara ni kanu dani tama wale bile ni fara kanifasa fogan so be bona iya domi fe orile bigi jama nini tara ikenyo fo imara mo baby mo baby Tara on red beat. Kanifasa
fui mara. Non mais Jeff King eni nam club comme dendo kelno ke segene yo no dara nyaburi la sene nyaburi la anya ke bolu jala non pas mais frère donc kelno ame boli sans amena faya buni mala non vraiment Jeff King gani playback non là qualité ko kuma bana mo mi woni a très ka non là mixage ana fin be kan quoi vraiment ça va c'est de qualité ouais ta faya maestro Kara freestyle Fado ne anche o sabe Clebora de bi fajiri mensenga Yami do fie abi agli plapela Famika bo me kele ne bajere Ni garache doro kana wela chema Mama ya fini no go bege go jiengono Aye ware nyini de ungana go muyu Dari ndale be gela be sore la Agare bu e big booty jema Sagara bao Demi se fiti ni jugu na bao Bodi kwa fashi Ba wala fiti ni minenu yala Dadigila dibila anterige una dadigila dibila Dadigila dibila anterige una dadigila dibila Uye kosu ube kenela bamago ne masege dege nununa Uye sonsu ube danela bamago ne masege dege nununa Digila dibila Dadigila dibila Digila dibila Dadigila dibila Geleya be jamana kono Ali mo tala ka keme tomo Bintu manfura soro Kile guru garane te muwa soro Ngangata woni ngono Akone mo furu woro folo Tandu te woro soro Kile guru garane te muwa soro Tandu te woro soro Kile guru garane te muwa soro Dila dibila Dila dibila Dadigila dibila anterige una dadigila dibila Dadigila dibila anterige una dadigila dibila Uye kosu ube kenela bamago ni masege dige nununa Uye sonsu ube danela bamago ni masege dige nununa Digila dibila Dadigila dibila Digila dibila Dadigila dibila Fuari, Boro Bagani, Manani, Sambanani Kaleni, Usantimani, Nyonte, Johnny Nyombe, Mohote, Ala DBC, Shode, Iko Nyonte, Dila, Nibedila, Dila, Nibedila, Dila, Nibedila, Sonja, Bonadila, Sonja, Bonadila, Sonja, Bonadila. Dadigila, dibila, anterige una dadigila, dibila, Bonadila, Bonadila. Uye kosu be kenela bamago ni masege dege nununa Bonadila, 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 Bonadila Dila dibila, Dadila dibila Dila dibila, Dadila dibila Fado toujours rester connecté Fado akana songa bana aïe babu songa ba non même pas non là tiens fa ouais champion non mais migi ina chogo yi ga style ni mota style ni ten quoi mais migi ina chogo yi quoi non mais am glamin kuma ke no kelen non ni te famu quoi donc il a or kadine quoi donc le mo ka lame ou be se ka lame 10 fois 15 fois faut que tout ka uski ka mbiri quoi fait me ka fort quoi donc il est quoi donc il m'a d'adro directement ka be femme quoi il m'a fama o tena fa ko mun ko ke ko talenté ah mais talenté mais kuma do la fanu bla wata fenu nyini ku ka c'est vrai il m'a famia donc o da dan donc là fire bunema no che mu ka woshi no che we woshi non mais non ki mbale we woshi amena wuli 100 ni instrument clé abo dinyoma pour donc faut tala mais un instrument
n'aw ma wuli dɔrɔn ne b'a wuli n ka cɛ jigi n ka cɛ a kala dɔrɔn cɛ ko ne dɔnkili da ka tɛmɛ n ka cɛ a kala dɔrɔn a kala n'aw ma di dɔrɔn ma wuli a kala ka cɛ faut pas foyi ten ok Mr Kojo Soumaïla Kojo le Fayale waati dɔ la ne bɛ kɛ kelen na i ye hali teri tɛ ne la o dusu ni baara n'o ye n teri ye wo souvent u bɛ yɛlɛ na ko sabu kɛ fantanya ye diɲɛ na i ye u bolo jigi tiɲɛ na ala bɛ ko min na o tɛna tiɲɛ tangi masa i ma bɔ hakili na mamadu aw kɛ n ye sini bɛ ni sama nafolo fɛn fɛn banna ne ye inshallah bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ jɔnmɔgɔ la o de kɛra ye ayi donna bɛ ɲɛnabɔ papi dɔ fara foli min kan bɛna sen da cɛjugu kunkolo kan ye an bɛɛ bɛ bi i n'a fɔ sinte jɔfɛn bɛɛ dafe ye duɲa bɛ banden saya dun yɛlɛko kun tɛ kasi kun mana bɔ yɛlɛko kun tɛ yɛlɛko kun tɛ kasi kun mana bɔ yɛlɛko kun tɛ kasi ko kun tɛ yɛlɛko mana bɔ kasi ko kun tɛ tout est au noir ne ma kan tɛ dusukun bɛ panpan f'u ka faamu dunuya ye ban fɛ a b'o kunna ko in tɛna ɲɛ de a b'o kunna ko in tɛna papi dɔ fara foli min kan mina sen da jugu kunkolo kan papi dɔ fara foli min kan faya bɛ ni sen da jugu kunkolo kan ya volume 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 lim volume volume tout est au noir kabini sora tara kabini ga baby tara tout est au noir kabini kɛlɛ kɛra njanya mɔgɔ ma segi bilen tout est au noir i kana kasi o maɲi ma i kana jugu kuma lamɛn o maɲi sa i kana dimi o maɲi ma i kana hypocritiw lamɛn o maɲi sa ne min ye fɔ mi farigan ne min ye don min na ne b'o bana da a fɔ ko mun ni bɛ denni la love filɛ ka mago sa u bɛ ka fɔ lalo makɔrɔ ka juru tan na mɛ jarabi kɔni ka juru banna olu tɛ wotoro kɔrɔ bɛɛ turu b'o la an ta tɛ nɛgɛso kɔrɔ tɛ turu k'a la u bɛ ka fɔ lalo makɔrɔ ka juru tan na de mɛ jarabi kɔni ka juru banna olu tɛ wotoro kɔrɔ bɛɛ turu b'o la an ta tɛ nɛgɛso kɔrɔ tɛ turu k'a la ne ka sora nana tuguni ne ka love jara tuguni ne ka baby nana tuguni jarabi ko la ne tɛ muruti a to n ka bebe tɛtɛ sa a to n ka tɛtɛ jugu bɛ k'u kɛrɛ sa fɔ ɲɛgo bɛ y'a dɛsɛ na a to n ka seri tɛtɛ sa wa tɛ la seule mun bɛ se ka n dusu suma a la bɔnni an jugu ninnu nege bɔra tɛ ma dose mun bɛ se ka fari faga wale tɛ la bɔnni ne yɛrɛ kun bɛ fili de la tɛ la cause mun bɛ se ka n fari faga ne bɛ segin kɔ ne ne donni gasi de la erreur est humain wa défaut dɔ bɛ mɔgɔ bɛɛ la wa défaut dɔ bɛ mɔgɔ bɛɛ la non kuma tɛ yen quoi Samo de don quoi i m'a faamuya non mais i b'a dɔn plateau ma surprend ka bi ta in bɔ quoi i m'a faamuya donc là non mais free bang non kuma tɛ yen quoi i m'a faamuya donc vraiment bɛɛ y'i ka style de don bɛɛ ka dɔnkili dacogo de don quoi ni fa y'a da i b'a fɔ ko cɛ fa y'a bɛ ka nin kɛ na quoi mais i m'a faamuya ni Jeff King fana y'a minɛ o kelen don quoi donc vraiment donc parce que ni mɔgɔ mɔgɔ fana i bɛ taa sɔrɔ kelen bɛ kelen balancer quoi mais bi aw bɛ ka ɲɔgɔn i m'a faamuya free donc là an bɛna boli ka taga yɔrɔ min na sisan an ka rubrique dɔ bɛ yen nɔ o ye i n'a fɔ interprétation quoi ma mɔgɔ gɛlɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔnkilidala dɔw lamɛn trop hali ni star de hali ni super star de mɔgɔ dɔw i bɛ taa sɔrɔ o giffe trop a bɛ se ka k'i den ye a bɛ se ka k'i fa ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye quoi a bɛ se ka kɛ i ka kɔrɔna game kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ kɔrɔna game kɔnɔna la mais i bɛ taa sɔrɔ a ka fɛn dɔw bɛ a ka ko la a ka di trop donc nin yɔrɔ in na an bɛna se o yɔrɔ de ma sisan Faya Bune ma ale bɛ se ka mɔgɔ min ka dɔnkili da a b'o fɔ donc an bɛ tila an bɛna Jeff King na quoi parce que ça fait plaisir hali ni Faya bɛ yɔrɔ min na sisan i bɛ taa sɔrɔ hali mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ Faya ka son ka d'a trop a bɛ Faya ka dɔnkili partie dɔw da quoi Jeff King fana c'est pareil bon a ka ɲi trop i sigilen i k'a ye ko mɔgɔ dɔ bɛ k'i ka dɔnkili da quoi o fɛn dɔ de kɛ mɔgɔ la a ka baara kɔnɔna la c'est important quoi voilà donc ni an sera yɔrɔ de ma sisan Faya Bune ma
Il t'a dit trop fort. Fumaigo a trop fort. Bon, il flâne, mais me rappelle Bellamé. Artiste Farah, chef Farah Moussouga, ni Bellamé. Bon, fuma. En tant qu'artiste, il y a du mambo. Donc, on a motivé quand il a fait là. Effectivement. Donc, ni Bellamé. Tu vois, ni Bellamé. Mais bon, Fendo, c'est quelque chose. Et Fendo Rido, il m'a fait bien. Bellamé. Bien sûr, donc là, c'est donc d'acquitter mon rôle. Oui, fou quand faut le comme on m'a fait couper. Mais non, il est Bellamé au Jaguar. Sinon, il était artiste. Bellamé, oui, c'est dit. Il m'a fait bien. Mais, ok, et Bellamé, il m'a fait bien. Mais, Dobe une son avait répété chlore tout le temps, film c'est kada. Au tina pas qu'il beaucoup santoyo. Ah non, c'est pas un autre. Donc oui, fait nous avait répété les 150 sur une mot de bière bien à mandi. Ouais. Oui c'est vrai. Nous a mandi au kona que tu peux que mais anti kanklina quoi. Mais à son ni une seconde sur la jungle son dans ne va bon dans ma fo. Oui, parce que mot de la mer, on devait répéter chlore tout le temps quoi. Au fin au fond de drone juste voilà, c'est un peu ça quoi. Oh, donne fin que faut dire. Bon, on est à un moment donné, il a 100. C'est un des Malagueta. Malaké. K2K. K2K. Yeah, Nangaraba K. Free. Mon baby yega dos. Akadinyegi fo majo yako. Ni tama toma drandem verege ngamoye sengela moye torola moye nyani la tinsa. Dongili ko fela nina ni denumba. Mukele mpere jorobila ni denuna. Umani fale mobilila ebene fa ga soro ma sincero la. Iga folo ne muningoni tumeke ngobenela kasangele. Iga folo wakashili nkunumeke ngobenela snogori bebe. Et niga soma parli niga parfum sumanu niga ouais niga no niga pas me mordi pour le tordi ma chérie manine no free fa imayere frère anglais to fendo la bon achama be ma fuma mais non mais free tout récemment ma fuma avec famille ouais il to rendre la mettre trop absa ka rebe na me pour ga imo go fendo la tu vois il va voilà on le famille quoi Jeff King Bellamé bon ne be Bellamé comme a fait tout mais il be dola mega te me doga ina fu fena fa tout moi bon ne be nta don na fena doni no trou mais ne va aller la mettre trou Davidson ati jarabi donc mais Davidson va fana na na propre style David c'est système fermé no folone non système fermé la do la ok kelen do Davidson ouais big respect en folie bi yeah ko alni togo bala cheni tono tala ankan genkan jist sanga kala ni sulu salautanoi ete iri sama ete chimi chama itandoi ivito bibulu mega na mana kan foi saniga ke imaye kibe kla foi ba fo anta ke mo ya me ayere kan atakan nti se ga salia fan su sagona mizigi bo ni tan fe ibiere no te mogo shita tan dayan tan jama muna mogo ka doro me tan kuna chea ga kuma ka chanta muna ka sorali doro me tan kuna e goga ni jama kuna tinega nga grigata pa ma kuna ay wele sangara walma tuma nga soljo samara ni minsina e ko ke manye mogo shita tan kun tuma emo me tuma emo muna banko ere tuma fo ke tan fa bien manga dona jombe ni dakando ikungolo bouger ni somirido kuma tenine chef dala mado baby fera kanga go non là tiens non là non Davidson non avec demandi trop ma famille non ni c'est dit même si la mi photo Davidson albi dans la vie ni patience t'es comme ina ko to quoi en tara molo tôt ou tard c'est sûr et certain David Bena parce qu'avec un minke
c'est vrai de don i m'a faamuya tôt ou tard a bɛ na quoi i m'a faamuya donc o message de don k'o fɔ bɛɛ ye un artiste si tu as du talent ni dalen n'u yɛrɛ la ka ban i bɛ na i m'a faamuya voilà a banna ka ban Davidson vraiment nin tun ye fana nin yɔrɔ ye donc la sisan an bɛ na sisan baro de kɔnɔna la sisan vraiment non ne yɛrɛ n jouera même ko b'a tila ka faga parce que tellement que n bɛ fɛ ka dɔnkili de lamɛn tuguni n bɛ fɛ ka dɔnkili de lamɛn tuguni a y'a kala tuguni donc n b'a faamuya baro yɛrɛ bɛ ka nɛgɛ bɔ n na quoi mais Firi o la Faya an bɛ taga ni yɔrɔ min ye Faya Bunema ye dɔnkili da daminɛ san jumɛn bon Faya Bunema daminɛ 2017 c'est bien moi ça m'a ne ka élément bɛɛ ye 2017 hein mais c'est rare mɔgɔ ka ouais 17 ouais d'accord je vois ça fait 8 ans 7 ans 8 ans ouais 7 ans d'accord problème t'a la mais i ka dɔnkili da daminɛ la i bɛ se ka i doncogo fɔ an ye dɔnkili da la ouais bon ne ka dɔnkili da i b'a dɔn y'a dɔn dɔnkili ka di ne yɛrɛ de quoi tellement kɔrɔkɛ dɔw ka sɔn bɛ ne m'u lamɛn ka sɔrɔ ne ma don a kɔnɔna na tellement bɛ ka sɔn kiffe n bɛ k'a lamɛn yɛrɛ quoi n bɛ k'a lamɛn n bɛ k'a répéter souvent ji bɛ n bɛ k'a lamɛn n bɛ k'a répéter n bɛ kasi wa ji bɛ ci ɲɛ kan tellement dɔnkili yɛrɛ min ne bila lezi la quoi ne tun tɛ ka niveau la n'u ye sɔn a la ne tun tɛ taa f'i ka o dɔw bɛ jouer dɔrɔn i bɛ ne gɛn ne tɛ taa ne tun tɛ taa n b'a fɔ ma zigiw ka di ne yɛrɛ ni mun ye quoi dɔnkili yɛrɛ min ne bila bɛɛ la u sɛbɛ yɛrɛ tu vois m'a fɔ ma mais Faya Bunema tɔgɔ yɛrɛ i y'o ta cogo di bon Faya in tu vois Faya kɔni bɛɛ bɛ Faya in kɔrɔ dɔn mais Bunema i b'a fɔ de dɛ bamanankan na de dɛ maliyɛnw an ka namɛ dɛ Faya Bunema mais i bɛ san 10 kɛ i bɛ faamuya i t'a faamuya Faya Bunema yɛrɛ oui d'ailleurs cɛ b'a fɔ ma bon an y'a daminɛ ni Faya donc bɛɛ bɛ Faya dɔn Faya mɔgɔ min ye Faya anglais de donc b'a fɔ ma Faya tasuma de don mais Bunema ye espagnol de Bunema i b'a fɔ multicouleur donc ne mana ne imaginer san ka ne kɛ mun ye ne bɛ n yɛrɛ ne b'o de yɛrɛ la quoi ne b'o de montrer ne ye ne imaginer ka ne kɛ mun ye ne kɛ mɔgɔ ɲuman ye an bɛ continuer n'o de donc ne kɛ mɔgɔ jugu ye kelen de don ni ne bɛ se n b'a fɔ ma Bunema o de Bunema mais en espagnol maintenant bon munna n ko an bɛ tila ka parce que peut-être ne b'a dɔn peut-être que Faya Bunema ne kɔni dabali banna parce que munna Faya c'est du feu Faya o tasuma ye bon Bunema o ye multicouleur ye quoi fɛn sugu dɔnbali o bamanankan na o tɛ i n'a fɔ wa i m'a faamuya donc tasuma fɛn sugu dɔnbali i tɛ nin bɔyɔrɔ ye o i m'a faamuya donc là Firi de don donc là tɔgɔ ka ɲi trop parce que il faut être créatif quoi donc i bɛ don diɲɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ i tɛ Faya Bunema ye quoi i bɛ se ka Bunema ye à part i bɛ se ka Faya ye à part mais Faya Bunema cɛ ni kɔni ne ma a bɛ se ka bɛ yen mais ne ma ye mais dɔw fana filakan wɛju kan dɔ bɛ yen nɔ ala bɔn dɛ ma ne yɛrɛ fila de non cɛ i yɛrɛ o ala bɔn ni voilà oui ala i jɔnkɔrɔ ni suni jɔnkɔrɔ ni suni mɔgɔ caman b'a ko de ye mais ala bɔn ni ma bɛ yen Bunema bɛ yen c'est i y'a fɔ cogo min na espagnol bɛ Mexique olu kɔni coutume de don olu ka langage de don quoi donc o ye Faya nacogo ye quoi d'accord problème foyi t'o la mais i ye dɔnkili da daminɛ i ka dɔnkili da carré kɔnɔna la i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ cɛ a tɛ bɔn ni fami kunda cɛ dɔnkili da kun ka di lamɛn yan ayi bon a ka di lamɛn ye trop o fuma lamɛn grand sœur yɛrɛ bɛ ne ka fan ne hali l'exi cɛ hali n'o y'a mɛ hali ni du kɔnɔ n'o ye kɛ tan i taara bɛ diɲɛ yɔrɔ dɔ bilen hali bi o t'a kalama fɔlɔ cɛ bon bɛɛ kelen don ka kasi a la tu vois donc mais lamɛn ni grand sœur ni grand frère donc olu yɛrɛ de ka fan yɛrɛ fuma ni fuma na sɔn bila olu bɛ ɲininka karisa mun de bɛ yen i tɛ ka nin kɛ tan i tɛ ka nin kɛ tan i tɛ ka taa tan i tɛ ka kɛ tan n b'a fɔ tu vois olu de ka fan yɛrɛ sinon gɛlɛya tɛ b'a kɔnɔna na ni ça va an y'a daminɛ gɛlɛya la ka na laban nɔgɔya la nɔgɔya kɔnɔna na gɛlɛya bɛ sɔrɔ tuguni o ye diyagoya de donc i tɛna se ka na k'i bɛna o bɛɛ walawala dɔɔni parce que tu vois kelen an na yɛrɛ kelen an bɛ pièce kelen ta chef king o bɛ se ka kɛ yan an b'o pièce hali kelen n'a yɛrɛ dɔw fɔ an ye fana k'o o bɛ fɔ de dɛ ayi n bɛ fɛ ka f'i ye quoi genre gɛlɛya tɛ ban wa mais kelen kɔni bɛ yen an bɛna se o yɔrɔ ma sisan i bi o min digili la diɲɛ kɔnɔ fɛn dɔ bɛ kɛ mɔgɔ la quoi a bɛ t'i kunkolo kɔnɔ ni ye tɔɔrɔ fo don la fana kɛ n ka briller quoi ka se ka nin mɔnɛ in bɔ o bɛ kɛ mɔgɔ la an bɛna o yɔrɔ la sisan ouais bon non n'o yɔrɔ ko don don dɔ la n tɛna tigi tɔgɔ fɔ artiste dɔ fana de don n tɛna tigi tɔgɔ fɔ mais so yanni wuli ka lo karisa n'o wi
i bɛ ci jumɛn na sisan n'o san kɔni ne tɛ foyi la ne bɔra sunɔgɔ la an bɛna sigi niveau la donc an bɛna baro ni fɛnw qu'est-ce que ne bɛ se ka n'ale fɛ yen yan ne bɛ se ka n'ale fɛ yen an ka ko dɔ kɛ yan téléphone na dɛ mɔgɔ dɔnnen don a dɔnnenba don ma faamu ne ko n ko cogo jumɛn na n ko a poche jumɛn na fɔlɔ ko fɛn fɛn mana diya ne n ko bon ko min studio b'i yɛrɛ fɛ yen donc ne taara an bɛ ko dɔ kɛ ma faamu o de y'a sɔrɔ ko ninnu fɛn fɛn ye mɔgɔ la essayer tu vois donc ne wulila ka manu wele ma faamu an bɛ ka manu yɛrɛ fo yɔrɔ na ari gengi famille ka manu wele donc an ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan mana togo kɔnɔna na ka moto ɲini ka essence ɲini moto la ka ɲɔgɔn ta ka n'a tigi fɛ yen nɔ donc an nana an la sigi studio da la donc an sigilen studio da la an ye temps tɛ a bɛ une heure après a bɔra ne a ko ne ka don ne donna studio falen jama baara min studio kɔnɔ a don mɔgɔw ye minnu ne dɔn et puis m'a faamu lien wɛrɛ min ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ minnu mɔgɔw bɛ studio kɔnɔ quoi ko ne nana mun de la ko ne bɛ fɛ k'an ye cogo di ko mun de bɛ yɛrɛ ne wele tu vois yɛrɛ ne wele ko ne ka na n y'a f'i ye n ko karisa ne nana m'a faamu an bɛ ko de kɛ siɲɛ kelen komi studio bɛ yen siɲɛ kelen an b'a lajɛ an bɛ morceau dɔ la ka ɲɔgɔn an b'o fɛngɛ quoi ko y a pas de problème o fɔra téléphone na donc ne nana m'a faamu ko non ko tɛ se ka kɛ bi ne ko ko karisa n ye ne wele mun na n ko ne ma ne wele la n ko an na fɛngɛ ko non ko tɛ se ka kɛ bi ko temps t'ale bolo quoi jama ba cɛ la a don n jɔlen n kasira de quoi tu es touché mɔgɔ ɲɛna m'a faamu n kasira et puis fɛnɛ n bɛ moto kɔfɛ n bɛ ka taa so a tigi b'a ka quartier na a b'a ka quartier na maintenant tigi m'a faamu ayi m'a fɔ dɛ m'a faamu mais mɔgɔ caman bɛ yan o an ka plateau tɛ basi plateau ye ayi mɔgɔ caman bɛ yan m'a faamu mais a bɛ dɔnkili da a bɛ dɔnkilidala de don e y'a fɔ ayi ne m'a fɔ dɛ an ka plateau tɛ o plateau ayi m'a dɔn mais m'a dɔn yakili bɛ mɔgɔ min na o tigi tɛ parce que mɔgɔ hakili ba t'a tigi fɛnɛ kan tu vois mɔgɔ hakili ba t'a tigi kan wagati na sinon yakili bɛ mɔgɔ min na o tɛ dɛ n'o tɛ m'a faamu an kana don yɔrɔ nin kɔnɔna la a don moto kɔfɛ n bɛ ka taa n bɛ kasi la n ko n'u ka n deli karisa i da de sa nin bɛɛ bɛ ban i da de a bɛɛ n'ala cɛ ma ka sɛbɛsɛbɛ de f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la kɔni o ne touché yɛrɛ fo bi a ma bɔ ne kɔnɔ a kɛra se kelen-kelen na yan a tɛ bɔ e bɔra yɔrɔ foise la yan o sɛbɛ foise kelen-kelen na mazana foise la yan se mais m'a faamu ayi ne bɛ ka nin sama mɔgɔw mana faamu connaisseurs b'a dɔn peut-être mɔgɔ min parce que ase la nɔ maximum 4 personnes minnu bɛ ka ase monopole mɔgɔ minnu bolo mais juste an tɛna o fɛngɛ parce que an tɛna hali daba olu kama an tɛna olu kama parce que hali ni an y'a poussé a k'a fɔ fɛn dɔ a bɛ nugu de bɛ na ni ɲagaɲaga ye quoi a ka to a kɔnɔ hali bi a ka laɲini min a ka se ka se yen quoi a bɛ yen voilà parce que a sɛbɛn ne sisan k'a pousser a ka kuma mais a bɛ jouer a kan quoi c'est un problème donc fɛn bɛ jouer artiste ka carrière kan donc a ka image ma don n'a nataw la donc an b'o éviter quoi voilà donc vraiment nin bɛ digi mɔgɔ la trop a don a touché yɛrɛ de quoi i m'a faamuya voilà a bɛ i n'a fɔ k'i wele k'i lamisɛnya i m'a faamuya kɛnɛ kan ou n bɛ fɛ ka tɔgɔ ta i kan wa jumɛn t'a dɔn mais là et puis a bɛ san fɛrɛ a bɛ ɲɛ a don ka tɛmɛ kan ma faamu fɛn bɛɛ mais o kɛ cogo di cɛ bɛɛ n'a ka ko ta ala ka bon ala bɛ yen ayi non mais baara mais nin fana ka ɲi trop ne b'o de fɔ bɛɛ ɲɛna fɛn dɔ bɛ kɛ mɔgɔ la a bɛ pousser k'i bila ko dɔ fɛnɛ na a dusu a don yɛrɛ ti dɛ i tɛ se ka sunɔgɔ donc a b'i pousser i bɛ se yɔrɔ dɔ la diyagoya quoi e ka kɛ fɛn dɔrɔn e k'a ye dɔrɔn o tigi bon n kɛla nin ye bi bon va ye ça va n'olu ma k'i la i bɛ se ka mun kɛ k'i yɛrɛ tɛ taa yɛrɛ fo ko dɔ de ka k'i la quoi m'a faamu o donc là an bɛ boli joona an bɛ na Jet King na donc là Jet King i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye i y'a fɔ déjà i y'a fɔ i bɛ quartier mun na o ye Dablé ni Marseille d'accord donc an y'o faamuya donc mais i ye dɔnkilidala na ni sisan cɛ a bɛ san joli bɔ bon ni ta daminɛ 2024 dɔrɔn 2024 kɔnɔna la ouf denkurani ale denkurani la cɛ mais a dan d'accord donc là i y'a daminɛ en 2024 donc vraiment yɔrɔ ko kɔn ka wuli tɛ kɔn ka se woloduna tɛ Dablé san kelen dɔrɔn mais kuma min b'a da ne maki b'a dɔn ni n ko n bɛna fɛn dɔ fɔ a bɛ i n'a fɔ kɔman quoi mais dɔnkili yɛrɛ an t'a dɔn mais ni dɔnkili da ko la ni k'a lamɛn ni ne y'a bila yɔrɔ min na 30% b'o sɔrɔ quoi n b'o sɔrɔ donc n tɛ se ka mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn quoi mais ni y'a min fɔ 30% a tɛ se ka wuli quoi vraiment kan b'i da n tɛ san kelen ko ye dɛ cɛ est-ce que e tun tɛ formation kɛ
non n mɛna dɔnkilida la trop i n'a fɔ mais i ka don studio la ne ma deli ka dɔnkili da yɔrɔ wɛrɛ mais ne ka so kɔnɔ ne ye texte dɔw sɛbɛn depuis 2015 depuis ne tɛ bɛrɛ ma fɔ dɔnkilida i ka ka di olu tɛ se ka olu kɛ fɛnɛ bɛ yen o ma fɔ nin tɛ san kelen furu na dɛ parce que dɔnkilida yɛrɛ ka di ne ye ne donna dɔnkilida la a balila bɛɛ la a balila bɛɛ la quoi parce que n kun bɛ kalan kɛ et tout minnu bɛ n dɔn u bɛ n dɔn n bɛ kalan kɛ normalement i ka kalan dara niveau jumɛn la bac bɛ ne bolo j'ai eu mon bac 2023 awɔ d'accord Sami université la bon ne kun bɛ ka dɔnkilida yɛrɛ to bac sɔrɔ de kama parce que n fa ka ko ka gɛlɛn ma donc to ka bac de sɔrɔ san voilà ni dɔnkilida ko min i ka kalan ko fɛn a bɛ digi ale la quoi hali ni kɛlen ka dɔnkili da a balila mɔgɔ baden de la ko ko ne bɛ ka dɔnkili da mais an fa ye mɔgɔ dɔ ye a lafaamuyalen don ne y'a fɔ a ɲɛna dɔnkilida yɛrɛ de ka di ne ye a kun bɛ mɔgɔ kɔnɔ a bɛna kɛ cogo min a ma kɛ ten quoi d'accord non cɛ ok mais sisan i y'a daminɛ ni san cɛ an ka kɛ san kelen yɛrɛ fɔli yɛrɛ o bɛ fɛ ka yɛlɛ bila la san kelen i y'a daminɛ ni san cɛ san kelen non mais yɔrɔ k'an b'a da quoi cɛ ka flow ka girin trop donc là i y'a daminɛ ani san cɛ a bɛ san kelen de la mais i bɛ se ka ɲɛfɔ an ye dɔɔni fɔ an ye famille kunda i ye difficulté jumɛn sɔrɔ bon comme n yɛrɛ y'a fɔ cogo min ne bɛ an tɛ duba kɔnɔ i n'a fɔ fa dɔgɔnin ni fa kɔrɔkɛ ka loi bɛ imposé kan voilà an b'an yɛrɛ dama voilà bon n kɛlen ka ko in daminɛ n siranna au début n siranna ka fɔ n fa ye n y'a fɔ n ba ɲɛna sinon hali ne fa don dɔ la ne tun bɛ ka freestyle o y'a sɔrɔ ne ma taa fana a ye ne ka radio ta k'a ci a delila k'o kɛ hali carte mémoire ma o y'a sɔrɔ bitomani yɛrɛ de bɛ ne bolo depuis ne bɛ bitomaniw ta min kan ta k'a lamɛn a ka di voilà o y'a sɔrɔ hali n tɛ texte sɛbɛn dɔw et tout bon mais là ni ba ma gɛlɛya foyi don dɔnkilidako la ale ko n'a ka di ne ye ni ne ka hɛrɛ b'a la ala k'a ɲɛ ka di ne a y'o de fɔ o kɔni e ma gɛlɛya ye fɔlɔ voilà e ma gɛlɛya in yɛrɛ ye fɔlɔ ne ma gɛlɛya non gɛlɛya b'i ɲɛ dɛ non ale nɔgɔya ka cɛ kana la bienvenue dans notre cité non mais frère mais ala ka nɔgɔya non mais yɔrɔ ko olu bɛ yen quoi gɛlɛya ko in filɛ nin ye ko siraw tɛ kelen ye quoi o ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɛcogo ye quoi i m'a faamuya donc dɔw bɛ se ka na dɔrɔn 3 mois mais n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ quoi anw baden yan u ka fɛn dɔ dɔrɔn pouf a kɛra it ye pouf pouf ko dayɛlɛ la quoi mais min f'i ɲɛna o ye conseil ye quoi ma tila n bɛna kuma tigɛ da quoi recherche kɛ quoi i ka gɛrɛ kɔrɔbalenw na k'u hakilinata dɔn sinon tôt ou tard hali ni succès nana n'i ma gɛlɛya in kɛ dɛ a bila i kunna a b'i ɲɛ dɛ i bɛ wuli i mɛn o mɛn i bɛ se niveau dɔ ma level dɔ ma i bɛ gɛlɛya sɔrɔ yen i bɛ jɔ yɛrɛ de i m'a faamuya parce que e tɛ ko dɔw bɛ e t'o kɔnɔ k'o dɔn quoi e ma caman ye o ka succès bali ka na a bɛ bali ka stopper u t'a dɔn min don quoi u b'a fɔ ko cɛ nin bɛ taa nin bɛ taa o tɛ dɛ e ma système ɲini k'a faamu donc o bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn ka n'i yɛrɛ bonya dɔnniya ɲini ma quoi gɛrɛ kɔrɔbalenw na quoi i k'u ka dɔnniyaw tɔmɔ i ka gɛrɛ u la i ka essayer ka voilà u t'aw suɲɛ i m'a faamuya donc là a b'a to i ka sopassement bɛ dilan ka ɲɛ quoi k'a sɔrɔ i ma carrière jan kɛ quoi i m'a faamuya donc c'est un peu ça mais o kɔfɛ sa mais i bɛ se ka Jeff King nacogo fɔ yan i ye tɔgɔ in choisi cogo di ne ma n tɔgɔ ta yɔrɔ jan ne yɛrɛ tɔgɔ de Gawusu ne jamu Fofana ne GF Gawusu G Fofana King o ye wura de King ye wura de G o Gawusu de F o ye Fofana ye donc Gawusu Fofana wura Gawusu Fofana a tacogoni filɛ nin ye a tɛ janya maa yɔrɔ jan non a dan trop donc déjà n bɛ fɛ k'i bon n'a ma ɲa question di fa ye ma m'a di ma quoi i m'a faamuya mais i ye dɔnkilida daminɛ ani sisan cɛ i bɛ se ka fɛn kelen fɔ min y'i choqué trop fɛn don k'a b'i kunkolo la a donni kama a digili la quoi ne kɛlen ka dɔnkilida daminɛ ani sisan cɛ mun ye ne tɔɔrɔ o kɛra ne ye son dɔ bila ne ka son éditeur dɔ y'a bila a taara yɛrɛ de hali sisan n b'a dɔn son in a bɛ mɔgɔ caman y'a lamɛn quoi mais u t'a dɔn ko ne ka son don n y'a da yan nɔ a partini dɔ bɛ yen a partini dɔ bɛ yen fo n b'a fɔ ko ne b'i fɛ kanu de la ne b'i fɛ diɲɛ ɲɛ kanu de la ne b'i fɛ furu de la ne b'i fɛ diɲɛ ɲɛ furu de la a k'i bangebaaw kama bébé i kana sɔn ka janfa n'i ma sɔn ka cɛ lasigi ma ne bɛ taga so muso lasigi la
ni de kɛla semi-live yɔrɔ voilà ouais ni yɔrɔni voilà ni yɔrɔni d'accord donc wa éditeur do utiliser voilà TikTok parce que ne tɛ mɔgɔw y'a utiliser merci ne tɛ visibilité ba kɛ a bɛ 12 cas de vidéo i b'a dɔn Sénégal non t'a la voilà bon vidéo caman kɛra la mais mɔgɔw t'a dɔn ne yɛrɛ ka compte kɔnɔ ni son in bila dɔ bɛ na mun yɛrɛ ta digira n na comédien dɔ bɛ yen nɔ o dɔnnen don a y'a abonné ne na quoi a y'a abonné ne na dɔrɔn a nana ko ne ka son don ne ka o y'a sɔrɔ ne ma dɔn quoi fɛn in bilala dɔrɔn ne ko ne de ka son don a bɛ ka kuma ne fɛ tile kelen tile fila ne ko ne ka son don ko tu es sûr ne ko ne ka son de don n ko fɛ jɔnni ta don sisan a ko ne ma ko ne ka son don tuguni ne fana ma kuma a fɛ bilen ne balila min na a y'a désabonné ka bɔ ne na cɛ o de digira ne na trop mɔgɔ caman de b'a kɛ ne la ko ne yɛrɛ de ka son don k'i imposer mais comment donc o yɔrɔ in de digi la o de bɛ digi la parce que u b'a miiri dɔrɔn n'i ma dɔn et tout i bɛ ka tɔgɔ ɲini fɛn dɔ voilà o de bɛ courage tɔ don i la n'i dɔnna don min fana b'a fɔ dɔ ma ko o ka son i ta ja ne voilà mais fa ya i b'a nin yɔrɔ in nin ye sɛbɛ de ye éditeur bon éditeur bɛ mɔgɔ sɛgɛn trop franchement a tɛ fɔ ko u tɛ ka baara kɛ quoi mais u bɛ mɔgɔ sɛgɛn quoi ni aw bɛ ka e bɛ fɛ ka tɔgɔ ta dɔ kan ne e ka produit a ɲɛna trop ne bɛ fɛ ka éditer k'a bila mais au minimum i b'a dɔn k'a fɔ ko artiste dɛmɛ tɛ quoi minimum artiste tɔgɔ sɛbɛn fɛn kan voilà je vais justifier mon cas ne ka kama kɛ ten i b'a dɔn mɔgɔ de tɛ fɛn ɲɛɲini sinon o ye ne tɔgɔ bila ka tila ka ne photo bila BLF edit a ka edit bɛ ye turu a ye ne tɔgɔ bila ka tila ka ne photo bila ale nɔ tɛ mais mɔgɔ yɛrɛ de t'a ɲɛɲini quoi u b'i photo ye tout mais imagination i yɛrɛ b'an bɛɛ dɔn u b'a fɔ dɔrɔn comment il a pu faire ça voilà o de don yɔrɔ tɔ laban o fana jara trop fa bɛ ka n y'a yɔrɔnin tigɛ quoi awɔ n ko i ka kuma de don kelen i m'a faamuya parce que caman b'a kɛ fɛn dɔw de don c'est important i m'a faamuya ni e bɛna fɛn dɔ bila a ka di bien sûr a ka di e tɛ k'a bila i b'a dɔn c'est un business quoi a tɛ k'a bila artiste kama dɛ parce que c'est un produit a bɛ sɔnni mɔgɔ kulo kɔrɔ m'a bila a compte kɔnɔ pour que a ka se ka taga m'a édité k'a bila mais o de don mais c'est le business ne b'a fɔ i m'a faamuya donc là n bɛ a édité m'a bila mais e bɛna édité k'a bila sisan mɔgɔ bɛna don ka a vidéo n'a fɛnw bɛɛ kɛ e yɛrɛ kan ka joie i b'a dɔn quoi tellement que malien n t'a fɔ n ko an ma business faamu dɛ mais e yɛrɛ de kan ka i disi gosi bon e ka éditer sababu la ni artiste donna o de kan ka kɛ yɛrɛ ka fierté o de kan ka kɛ fierté o hali ni e éditer bila don min na a bɛ dɔn k'a fɔ quand même i delila ka artiste dɔ labɔ quoi mais ni e éditer kelen bila mɔgɔw bɛ k'a kɛ e yɛrɛ an ka kɛ artiste tɔgɔ sɛbɛn bien sûr an ka kɛ i artiste tɔgɔ sɛbɛn parce que mɔgɔ min bɛ éditer kɔfɛ ne t'a fɔ n ko a caman ne dɔnbagaw ye mais n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ quoi ne b'u caman dɔn quoi mais ji bɛɛ n'a boli sira de don ne bɛ k'o fɔ bɛɛ de ye i m'a faamuya n'i ma ɲa i bɛ fɛn dɔw kɛ a essayer n'i y'a bila siɲɛ kelen mɔgɔw bɛ k'a ta kuma dɔw la to ka artiste ka fɛn dɔw woloma i ka na n'a ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ wa nin artiste don i bɛ commencer ka artiste ka communication don a kɔnɔna la o bɛ kɛ i ka to ka artiste wɔ dibi de la ka na n'a ye yelen na i ka manière la mais u bɛ éditer ka siɲɛ kelen dɔrɔn a bila la mɔgɔ bɛna don a kɔnɔ k'a kɛ a banna vidéo bɛ kɛ olu ka compte kɔrɔ compte mɔgɔw bɛ taa don dɔw yɛrɛ bɛ taga u bɛ taa taper commentaire kɔnɔ ko c'est quel artiste c'est quel artiste i m'a faamuya u tɛ taa olu tigi répond normalement n'u bɛ taa a tigi jaabi k'a fɔ ko nin artiste de don a bɛ faamuya mais u tɛ jaabili kɛ a tɛ dɔn artiste min don i b'a ye a challenge bɛ na Bézi la fa Bézi bɛ tila ka tunu et artiste yɛrɛ ka compte yɛrɛ abonné tɛmɛ 3000 abonnés kan mais imaginez c'est un problème bɛɛ bɛ k'i ka fɛn consommer ka sɔrɔ i yɛrɛ sugilen tɛ o ye Mali de dɛ donc an hakili to nin yɔrɔ ninnu na n tɛ k'a fɔ ka mɔgɔ lamisɛnya mais ko n'a kɛcogoya de don quoi an ka essayer an bɛ baara o baara la quoi an ka dilan a ka se ka mɔgɔw dɔw dɛmɛ quoi i tɛ se ka bɛɛ dɛmɛ ko bɛ bila ala tɛ bɛɛ garisɛgɛ di i ma quoi mais a bila mɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ ni ala ye min n'i ka sira bɛn dɔrɔn u bɛ bɔ c'est tout quoi donc fa abonné ma an bɛna e ka yɔrɔ min na sisan i ka semi live taxi a siɲɛw i y'a woloma cogo di bon don dɔ la ni n terikɛ dɔ tun bɛ an bɛ ka taa bolibana donc an fama siɲɛw ne ye moto kɔfɛ siɲɛw nana quoi su in na weekend su dɔ fana de fɛ quoi tu vois ne tun bɛ kɔfɛ su in na nin bɛ sorti na bɛ kɛksi na tu vois an bɛ taa shooting kɛ parking na quoi tu vois donc a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an b'a fama referee ta dɔrɔn caman b'a ko nu referee bɛ ta dɔrɔn ni referee sɔrɔ dɔrɔn referee de quoi tu vois donc olu ne firi a nana o cogo de la a nana o to n bɛ moto sanfɛ a nana ka to moto sanfɛ mais e ka nin style i bɛ ka na n'i yɛrɛ ka style tan afro drill tan d'accord min ka fɛn ka sanfɛ afro drill bon
ne bɛ sili bɛɛ kɛ mais Afrodili yɛrɛ de ka base kosɛbɛ i bɛ n ka son lamɛn sisan i ma piano yan Dieu merci ne bɛ taa fan bɛɛ fɛ Dieu merci tu vois ne ye poli i ye plan dɔ fɔ sisan n bɛ ka yɛlɛ mun na c'est important n bɛna fɛn dɔ fɔ sisan don o don n bɛ nin fɔ n ka émission kɔnɔ la bon bi Ala y'a kɛ n bɛna fɔ yan fana quoi n t'a dɔn ne bɛ ka n faamuya déjà o y'i ka semi live ye semi live kɔfɛ n bɛna yɔrɔ dɔ fana fɔ aw ye c'est important an ka plateau laɲini ye fɛn fila de ye d'inviter des artistes différents u kana ɲɔgɔn sɔrɔ lieu kelen na ka se k'u ka lien renforcer u ka ɲɔgɔn dɔn ni bi kun tɛ aw tɛ ɲɔgɔn dɔn peut-être aw tɛ ɲɔgɔn dɔn réseau yɛrɛ kan mais bi sababuya la a bɛna contact garder a bɛ don ɲɔgɔn na aw ka liens bɛ don ɲɔgɔn na hali i ta sɔrɔ nin kɔfɛ a bɛ se ka ɲɔgɔn yata bɔ ɲɔgɔn na quoi mais hali don star bɛ na o diyagoya de o fo n'a ye fɛn in bila sinon don la a bɛ na quoi aw kɛw ka ɲɔgɔn ye aw hakili bɛ n'a labɔ an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kɛra Maki ka plateau kan an ye ɲɔgɔn dɔn Maki ka plateau de kan bon laɲini fɔlɔ o ye laɲini y'o ye filanan ye jumɛn ye an ka se ka dɔɔni ajouter artistes ka hakilina kan an t'a bɛɛ dɔn an tɛ fɛn dɔn quoi mɔgɔ bɛ yen olu b'a dɔn an ye quoi mais an bɛ fitinin min dɔn k'a essayer au moins aw kana na plateau kan ka segin ten ka sɔrɔ dɔnniya fitinin fara aw ka hakilina kan quoi an ka laɲini filanan ye i bɔra ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan mɔgɔ tɛ kɔrɔ dɔnniya ɲini ma mɔgɔ tɛ se ka se sanfɛ k'i tɛ fɛn dɔw dɔn quoi i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan n bɛna yɔrɔ kili a diyara n ye trop n bɛ to ka fɔ n ka kuma bɛɛ la parce que artiste o artiste bɛ na bɛɛ mago de b'a la parce que mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 2 dɔrɔn de b'a dɔn olu de b'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'e bɔra sisan k'e ɲininka i ka style na cogoni bon i ye n jaabi cogo min na jaabi nana ni genre de genre ni style c'est différent i m'a faamuya genre o bɛ yen style o ye i yɛrɛ ka dɔnkili da cogoni de ye tan o ye i yɛrɛ ka propre style de ye i b'i yɛrɛ ka propre style kɛ genre min sanfɛ o de ye genre ye o de ye afro drill ye i n'a fɔ i bɛ ka min kɛ o ye genre ye i ye i ka playback c'est de l'amapiano non voilà o ye amapiano genre ye dancehall genre bɛ yen araga bɛ yen mandeng bɛ yen afro bɛ yen a badenba de bɛ yen nɔ i m'a faamuya reggae bɛ yen nɔ a ka ca trop bancogo t'a la olu ye genre de mais i yɛrɛ ka style o tɛ diɲɛ mɔgɔ la ni e tɛ quoi i m'a faamuya donc o ye e yɛrɛ ci cogo de ye donc n bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin dɔrɔn de fɔ dɔrɔn i b'a dɔn déjà mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ i b'a dɔn mais ka dilan ka bɔ ɲɔgɔn na o fili bɛ se k'i sɔrɔ mais hali ni voilà donc voilà mais don n'a nataw la i bɛ se ka ɲininka yɔrɔ wɛrɛ la donc déjà nin fɔli ye yan ka ban quoi donc o la directement dɔrɔn ça va c'est au top quoi n t'a dɔn n'i bɛ ka yɔrɔ ye quoi donc là vraiment i ka style ci cogo ni a kan a bɛ se ka kɛ i b'a kɛ ten i ka dɔnkili la dɛ mais ni style dɔ de bolo kana bila i m'a faamuya biti kelen bɛ se ka d'e ma sisan ka di ne ma ka di Jeff King ma mais mun bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na o y'an ci cogo ni e ci cogo de bɛ se ka diya bɛɛ ye ka tɛmɛ an tɔw kan mais an bɛɛ bɛ biti min na an bɛ don a kan mais e ci cogo de o de ye créativité ye quoi wa k'i ka fɛnw na quoi vraiment i bɛ ka taga ni cogo min ka ɲi trop n'i ka couleur dɔ de n'i dɔnna ni nin ye mɔgɔ min mana nin kɔfɛ u b'a dɔn ka fɔ waye nin ye sɛbɛ de ye n'i y'a daminɛ quoi i m'a faamuya donc o ye yɔrɔ ye donc an ma piano in fana donc a bɛɛ y'o style kelen de mais o siɲɛw na cogo di bon an ma piano in genre kulenkɛ gɛrɛ na quoi ne ka soni bɛɛ bɛ na ten tɔ de ne ka ko caman bɛ na ten tɔ i b'a sɔrɔ kuma ne bɛ to tagama na sisan kuma dɔ la dɔrɔn fɛn dɔ bɛ na dɔrɔn bala ou bien mɛ suruni dɔ dɔrɔn a cɛ wala bɛ se ka ko dɔ a sanfɛ dɔrɔn kelen don i b'a kɛ i b'a voix enregistrer dɔrɔn ka kɛ fɛn dɔ quoi n bɛ tɛmɛ a cɛ n'o dɔɔni o ka ɲi trop donc i n'a fɔ impro la c'était o kelen don bon fa kelen tɛ dɛ bɛ débrouiller sinon fa cɛ ni impro masakɛ de dɛ i bɛ impro an tɛ dɔnkili dilan o an tɛ ka cɛ yɛrɛ est ce que an tɛ la ayi a ka ɲi an ka si fɛ sa siɲɛ wɛrɛ an bɛ biti d'ale ma yɛrɛ b'an sigi a ka ɲi ta sinon maliyɛnw bɛna tigɛ na sisan non o kelen de don donc là fa i ka 2025 projet jumɛn 25 na bon 25 na an bɛna fɛn caman labila ko clipu wa ni single caman bɛ nin nɔ olu bɛ nale ma faamu olu bɛ nale inchallah mais de la mixer bɔ album EP ouais bon de la EP de bɔ o EP titre jumɛn ma faamu comment dire parole entière ouais ok i delila ka album bɔ ou bien EP ou bien mixtape n delila ka EP de bɔ ouais ok o EP titre yɛrɛlabɔ i bɛ bɔ ni yɛrɛ ye quoi an faamu non free c'est dɔ kɛra quoi non dɔ kɛra mais a bɔra san jumɛn a bɔra ɲinan yɛrɛ de 25 na bon o EP
dédicace kan ka kɛ o t'a fɔ dédicace ouais, an kan ka concert kelen kɛ Faya Bunema ye commune 1 kɔnɔna na ou bien o kelen tɛ e bɛ ye ou bien o ye fanga de o ye fanga de yɔrɔ donc là o kelen de don Faya donc 2025 projet la donc a bɛ n'a fɔ i ye EP yɛrɛ bɔ déjà n ye EP bila ka tɛmɛ kɔfɛ clip ninnu bɛ nalen ma fama d'accord ale EP kɔfɛ n ye clip kelen fana bila ah donc son bɛ EP kɔnɔna na avertissement ladilikan de quoi i bɛ se ka 30 secondes dɔrɔn fan o la 30 secondes ouais c'est vrai a tɛ jan yɛrɛ non il faut pas dire Mali, denmisɛnw bɛɛ de ko ko Mali, baara tɛ ka sɔrɔ an ka Mali, sini ɲɛsigi jɔrɔ b'anw na, nin bɛɛ bɛ k'i la dunuya, fantandenya kɛra ko ye an bolo, mama ye k'i da mɛ doni fɛn ye n bolo, inshallah n ma ka sɛgɛn falen hɛrɛ la. ouais ma fama Ouf. Non là, Faya. ouais Ni 30 secondes ding bɛ fɛ ka kɛ. I ka dɔnni fara jaabi sabuta fara Fɛjaba kɔnɔ ka cɛ non ani même mɔgɔ permettre n'u ye nin yɔrɔ na mɛ dɔrɔn u bɛ taa tɔ la ye quoi. On va taa clip consommer quoi. Ma faamuya. Donc on va t'abonner. Donc là Jeff King donc amena est là. Donc Jeff King i ka semi-live donc i tilala tuguni a bɛ n'a fɔ o de yela trop mɔgɔw y'o de consommer trop TikTok kan quoi mais i ka o siɲɛ in nana cogo di a nanila ten de y'a bila dɔrɔn ou bien jumɛn non a mana ten bon ne bɛ fɛnw ni jateminɛ les faits sociaux i ma fɛn minnu bɛ kɛ sigida kɔnɔ voilà ne b'olu le layɛ bon ka référer espérer kan dɔrɔn ka kɛ fɛn d'accord bon ni yɛrɛ ni a siɲɛ min na n b'a layɛ k'a sɛbɛn dɔɔni k'a fara ɲɔgɔn kan parce que dɔnkili yɛrɛ ka kuma dɔnkili ye kuma sigi cogo i b'a lajɛ nin ka ɲi yan nin ka ɲi yan o la i bɛ dɔnkili dilan ka ɲɛ ouais d'accord mais playback dun o siɲɛ nana cogo di playback o ye gumɛ ni de voilà o fana dilanna o cogoya de la non n'o ma kɛ dilan cogo kelen bon o ye histoire d'amour dɔ de ye u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ tout mais Jupin ka wari banna dɔgɔ y'a faga a t'a ka appel ta parce que n'ale wari ko kuma fɔ Ju ɲɛna o b'a fɔ non cɛ wari tɛ yen sisan kabini n'o kɛra a fana y'a faga Ju kan a y'a appel to yen bi i y'a dɔn wari tɛ ne kun o de la i bɛ ka faga ne kan donc o la e y'o histoire de ta dɔrɔn o kɛ voilà n ka jo dɔ a y'a ɲɛfɔ n ka cɛ i b'a dɔn ko ne ka dɔgɔ in yɛrɛ n ka cɛ ne tɛ ka sɔrɔ foyi ne y'a wele dɔrɔn ne y'a sɔrɔ ne b'a dɔn a ye bloqué la ko kɛra ten ne ten cogoya de la quoi non là non vraiment n ma fiɲɛw tɛ san kelen inspiration yan mɔgɔ b'a kɔnɔ 10 ans cɛ u tɛ se ka nin fɛn bɔ dɛ ah mais donc i kɔnɔ la cɛ ni talent fana t'i la i tɛ yɛrɛ an ka tiɲɛ fɔ dɛ i bɛ cɛ 100 ans i bɛ ko la i ma dɔn cɛ jo o tɔ i t'o bila hali m'o bila cɛ bɛ min f'i ye chance ka dɔgɔ la dɛ n'i ma kɛ fils dagamana yɛrɛ ye i bɛ jo ou bien a jo n'i ma kɛ fils ye a ye fɛn de faamuya dɔw bɛ yen ka cɛ talent ba b'o la mais talent ballon de b'o la mais i b'a dɔn a bɛ se ka 10 ans ou 15 ans mais n bɛna fɛn dɔ f'i ye 10 ans mais mɔgɔ tɛ ka fɛn dɔ faamu fils tɛ bi fils ye ouais kuma a tɔgɔ fɔlɔ yan nɔ 10 ans n ye exemple ta ale kan même profiter fils ka succès fɔlɔ a y'a kɛ dɛ mais a ma ɲa de système dabirila da de sinon fils 2018 2017 fils tun bɛ ka na force fɛn o ye sɛbɛ de o bɛɛ tun bɛ fils consommer o i ma mɔgɔ caman de tun ye fils ka fan ye yan mais sira tilala ka ɲagami de olu bɛ kɛ quoi donc fils t'a don mɔgɔ to n ye succès fɔlɔ kɛ n m'o fɔ dɛ mais 100 ans mɔgɔ t'i dɔn mon cher i ka quartier i ka sigida ni dɔrɔn de b'i dɔn cɛ o dɔnkili la est-ce que taara i b'o bila i m'a faamuya donc là o kelen de don donc là i ka 2025 projet jumɛn bon déjà un projet baden min nɔ caman banna an bɛna essayer ka na epigo ninnu dɔw labɛn d'accord epigo ninnu labɛn quoi voilà ok mais ma deli ka epigo ma deli ka mixer fana bɔ non parce que comme n y'a fɔ cogo min déjà n ma bɛrɛ k'a la quoi un an ouais donc kara de bi ombre la ka essayer k'i kara de bɛ ka n produit ale de bɛ ka n produit ale ma ɲi dɛ i m'a faamuya n'i ye dɔnkili da dɔrɔn ni kara fana biti k'a la i bɛ jouer kara ka jijan ko in an bɛ tila m'o kuma kɛ quoi non an b'a kuma kɛ ne yɛrɛ n'a b'a kɛ la an ye jijan janjo daminɛ kara ɲɛ mais kara dɛsɛlen don ka yen bila ka taa studio bɛɛ kara bɛ taa bilen dɔ minɛ jijan kɛɲɛba kabako de don i m'a faamuya non le petit là vraiment il a du talent kara i bɛ se ka fɔ fɛn wɛrɛ de quoi sinon a ka baara in kanu b'a la quoi o ye sɛbɛ de vraiment foli bɛ di kara ma foli bɛ di Mohamed Chefana ma donc vraiment donc c'est un frère c'est un grand frère foli bɛ d'a ma turu i m'a faamuya gaming kɔnɔna la et tout donc là u b'a fɔ cogo min na ko kɔrɔbonya ka ɲi turu donc même si c'est un frère mais c'est un grand frère
game kɔnɔna la même ali kɔrɔ de don société kɔnɔna la donc vraiment foli bɛ d'a ma a fana cɛsirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ an ka ko in na quoi donc o kelen de don donc là Jeff King donc déjà il y a 2025 projet min fɔ donc EP ko bɛ nalen et tout donc là c'est sûr et certain 2025 na concert bɛ kɛ bon Inch'Allah, on a la sonne parce que. Non, mais. Non, mais free, parce que Mouna, il va tout précisément de Mouna, oui, parce que moi, je suis un peu quoi. Quand on a droit à un concert, quoi, concert queen, qui course de vitesse, course de folie. T'as don. Ni quoi in kanga ke avec voilà force fond ni kenga filmentaire donc là vraiment baraka dron c'est tout quoi donc là ma faut que émission me kasa comme c'est maroma ni mo be faya bunema là donc il va ta YouTube sans faire ni Facebook en TikTok il va taper dron faya bunema officiel donc ni ma ye il est officiel farahan donc snap en Insta tu jone ma ne snap ko vidéo snap fire donc on be klangeli ne ra snap ko ouais donc là ni mo be faya bunema là il t'a sur ni réseau be sans faire faya bunema officiel donc là Jeff King ni mo la fana il t'a sur TikTok quand Jeff King officiel là Facebook fana quand c'est pareil en YouTube fana quand c'est pareil donc c'est sûr et certain Insta en Snap quand fana abe sur abe kan absera que tous a suivre l'interdo quand il do de mais sinon aba be kan ni mo be Jeff King na obseka ala sur ni quoi de là OK la famille donc ni mo be faya bunema sur numéro mina donc en mot faut be c'est 60 90 02 94 donc ni mo be Jeff King là sur numéro mina ni au manager to qualité au de 73 84 74 95 numéro ma famille il se ga vidéo la c'est doni dron donc il monsieur Kojo Bolono yi aba sebe kelen donc au théâtre donc là émission me ça pour maroma la famille donc là ma faut be ka faut ko ni tuer faya bunema ni Jeff King de ambolo yano faya bunema fili kan laban jumene bi bolo kala c'est la jeli baga bela jeli ma beka officiel to la donc faut laban même bolo beka officiel to la donc al samanu sokolento tu vois donc coup de man badi ne ben non ma fuma manu sokolento wanya ne fena wu sokolento na la ma fuma donc coup de man na le ay woron te ñu woron yoré yo c'est effectivement ouais donc au clin de sokolento ouais donc ma fuma bega freestyle là coup de man ballon ngala effectivement inchallah OK Jeff King faut que laban ñu bolo wala ci ala jël ba bela jël ma ouais bon ni ga foli ga laban mu ngala ci an le ba ma ou ben ci wala jella bon ni projet mi awi demsen deme chama mi dibila abse ga ye chama mi no wi retene doni émission so uti fire doni te bon émission mi akanga demeri fene quoi bon go agli to en relan doni te en sulin tal don ayta abuna la o de ba jawa ni bi ga fenge ni bi ga encourager o ba jatoro ay la encourager ay force dama o de ba deme wa ketuko kan tro wala non on a vraiment au merci beaucoup avoir déplacement vraiment au ntie avoir déplacement na kana plateau ka vraiment jalain kosobe vraiment talent fana bi manimsa bi au invité là quoi vraiment au baisser là au défend quoi c'est important ko ci mamina la ñe fait inchallah parce que ni magi ni dimina ni ne dimité ni son jala ñeji be bo me ko balu fo quoi donc ni jala sans mena ay man famia mena fendo fo minti fo mais quand même vraiment au cela kana impressionné bi quoi au merci beaucoup pour déplacement na OK ka fo be ka fo ko ni tu ani artiste flamé ñoo fait faya bunema alini Jeff King donc ni semaine na au de tout ambolo toujours ani maki de benyogambolo beka au freestyle maki donc toujours ça se passe sur la télé 9 TV numéro mi marobe ana amesfro contactimna plus 223 77 29 72 80 donc akambe anyona wore bikapa